Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. Balimao, Aninyakuma, billet vendredi 11 novembre 2022. Maliens, bonne nouvelle du Mamba de Baby. Ko président Assimi et ko Irisuka président Vladimir Poutine, quand est président Assimi, quand a invité, quand a Russie là. Invitation à Taradi, en ministre des Affaires étrangères, nous Ablaï Jobie, ou va ira kafo, Mali be jati, jamana baudi febi. Maliens, on est nouvelle du Mamba de ni b'a yira k'a fɔ vraiment Mali fana bɛ ka bonya diɲɛ mɔgɔbaw fɛ bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka caman fara o kan n'i y'a ye an b'a fɔ chaque fois k'an tɛ fɛ Assimi ka gɛrɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu man ɲi Mali ko la parce que an bɛ fɛ Assimi ka yɛlɛ de an tɛ fɛ Assimi ka jigin awɔ an b'a ɲini bɛɛ fana fɛ bɛɛ ka transition soutenir toujours mais n'an ɲɛ bɛ ko dɔ la mun bɛna Assimi sɔrɔ an n'a man di Assimi yɛrɛ kulo la an ka bɔ k'a fɔ mais mɔgɔ kana bi juguw fana ka piège kɔnɔ jugu dɔw b'a kɛ i n'a fɔ n'an bɛ ka fɔ Assimi na ko min man ɲi jugu dɔw bɛ profiter la ka essayer ka kɛ i n'a fɔ an bɛ transition contre la de donc a y'a kɔlɔsi a kana bi jugu ka piège kɔnɔ dɛ bɛɛ ka transition soutenir en toute sincérité k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Maliens an ye nouvelle dumanba min sɔrɔ k'an ka président maréchal Assimi ko Irisiw ka président k'a ye Assimi invité a bɛ yan an bɛ tila k'o kalan non seulement u ye dumuniw d'an ma u ye dumuni di Mali ma u ye Mali dɛmɛ ni dumuniw ni fɛnw ye en même temps u ye carburant n'o ye essence ni pétrole u y'o bɛɛ di Mali ma sisan Irisiw ka président ko k'a bɛ fɛ ko Assimi ka taa k'a ni Assimi ka sigi ka kuma Maliens Irisiw ka président tɛ manamanamɔgɔ ye dɛ c'est l'un des présidents les plus puissants du monde donc n'i y'o mɔgɔ ba modèle ye ka sama Assimi nɔfɛ Afrique bɛɛ Irisiw ka président ka sama Assimi nɔfɛ vraiment o ye ko ɲumanba di donc président Assimi i b'i jija de sa kana gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu ni Irisiw tigɛr'u la Irisiw tɛ fɛ k'u ye o ye ni maa ninnu de minnu ye Mali ci donc il faut faire beaucoup attention anw bɛ fɛ toujours Irisiw ka danaya ka da e kan toujours an y'a mɛn tuguni ko coup d'état bɛ ka préparer Côte d'Ivoire de an t'a dɔn ni tiɲɛ don dɛ ko français kɛlen bɛ ka Côte d'Ivoire Abidjan point stratégique fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko français kɛlen bɛ ka point bɛɛ minɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi an y'o yɔrɔ mɛn an bɛ tila ka détail dɔ di o yɔrɔ kan en même temps an ye information dɔ sɔrɔ ko Côte d'Ivoire kɛlen bɛ ka mercenaires dɔ former ko des anglophones et je m'excuse ko France kɛlen bɛ ka mercenaires dɔ former Mali ni Côte d'Ivoire frontière la et Côte d'Ivoire ni Mali frontière la Côte d'Ivoire ni Burkina frontière la Côte d'Ivoire ni Lajinɛ olu yɔrɔ côté ninnu bɛɛ la ko France kɛlen bɛ ka sɔrɔsi baden de bila o yɔrɔ fana la Maliens France président bɔra diɲɛ bɛɛ na ko opération Barkhane ko banna pewu Maliens fɛɛrɛ kura bɛ France président bolo an bɛ tila k'o sɛgɛrɛ fɔ aw ɲɛna an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɔnbɔn tɛ don anw da bilen Macron ko opération Barkhane banna fɛɛrɛ kura bɛ Macron bolo an bɛna tila k'o fana sɛgɛrɛ dévoiler aw ye bi ko général Gamou bɔra ka kuma ko Tamasɛkiw ka na u ye général Gamou ka kuma ta k'a déformer k'a bila contexte kɔnɔ contexte mun ni général Gamou yɛrɛ ma kuma dabɔ o yɔrɔ kama an bɛ tila k'o yɔrɔ ta k'u la clé Maliens aw ni an bɛ jɛ an b'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamɛn ɲɔgɔn fɛ a ye vidéo ni vocal a y'a partager diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ bon an ye information télémani dɔ sɔrɔ dɔw taara ka taa nkalon tigɛ ko a ka information dɔ bɛ ka dɔ ye information dɔ ci ne ma sa ka to vidéo la ko marifa cikan bɛ Kati tiɲɛ t'a la dɛ tiɲɛ tɛ kuma in na dɛ tiɲɛ foyi t'a la ne sigilen ne y'a bɛ Assimi ka palais la foyi tɛ Assimi na hɛrɛ kɔ an bɛɛ ka Assimi soutenir an ka transition soutenir donc sur la base de la vérité an kana nkalon tigɛ ka Assimi soutenir sinon an bɛ Assimi la bin dɛ ne Assimi ka yɔrɔ min man ɲi an k'o fɔ an ka solution fana di mais an kana jugu dɔw bɛ yen olu bɛ Assimi jalaki toujours u tɛ na ni solution ye a y'a kɔlɔsi o mɔgɔw la dɛ mɔgɔ jugu kana tigi meleke an na k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ o y'an dɔ ye k'a sɔrɔ an tɛ fa la an tɛ ba la an tɛ jamu yɛrɛ hali an tɛ jamu kelen ye donc a y'a kɔlɔsi dɛ il y a des opportunistes qui profitent de la situation donc Maliens an ye information dɔ fana sɔrɔ ko Dante Maliens Dante photo filɛ nin ye et les journalistes Dante na comme on appelle là Mali presse ɲɛmɔgɔba ko Banjugu Dante a photo filɛ ni ne bɔra ka Maliki Konate défense ta ko Maliki Konate m'a dabɔ a kama ni ne filɛ ka Maliki Konate défense ta Mali maison de la presse ɲɛmɔgɔba de filɛ tantɔ Maliens ne Segu Tunkara ne jigila tigɛra ni cɛ in de bɔra ko bin bɛ ka kɛ Maliki Konate kɔnɔ a yɛrɛ kumakan don n bɛ tila ka kumakan kalan an bɛ jɛ k'o fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ye information dɔ fana sɔrɔ tuguni ko Algériens k'u bɛ ka Maliens dɔw refoulé dɛ an y'o information fana sɔrɔ sisan nɔ donc ka ɲɛfɔ ɲɛna Maliens information titre de fɔli fila ɲɛna sisan an bɛna don information jumɛn kɔnɔ sisan nɔ ko président Assimi ko comme on appelle là a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ ko président Assimi ko fɛngɛ d'a wele Irisiw ka président ko Assimi ka taa
Voilà, à lettre flânée. Koulouba, l'ambassadeur de la Fédération de Russie, reçu en audience par son Excellence M. Ablaï Diop. L'ambassadeur russe était venu remettre officiellement au ministre Ablaï Diop la lettre par laquelle le président de la Fédération de Russie, son Excellence M. Vladimir Poutine, invite son homologue malien, son Excellence Maréchal Assimi Goïta, à participer au sommet Russie-Afrique, prévu en juillet 2023 à Saint-Pétersbourg. Il a saisi cette occasion pour informer de la visite prochaine en Afrique, y compris le Mali, du ministre des Affaires étrangères de la Russie, son Excellence M. Sergei Lavrov. Malien, quand il est président au Kabila bon Mali, quand Vladimir Poutine ko ni Assimi tara Russie là, quand Assimi seginto kale Assimi ko Poutine frappe na bon Mali là, ko Poutine, il est président ko Poutine, quand frappe na le Mali là, kabena bon Mali là, Malien, agnon information sera. Mais quand Assimi invité, ni ma ira ka fo Assimi Mogobadi, ni ma ira ka fo Assimi ante fe ka bini. Assimi ne ni de kain an be fe ka medongo donné kebe ka yele sans fait. Femme be e Assimi la digi ante fe comme un clou là. Ni a ambe dimi ik aya gato doni voilà. Ni a ambe dimi ik kanu de bana ante fe ki bine. Ni gerla ni politicien no drobila bi. Ima djembe ka bunya bi kambi. Et une grande nation comme la Russie présente de Beka Bouli, Assimi no fait bi. Poutine te sinogona ma Assimi wuli. Tellement Assimi kanu be Poutine na. Bon me fait chama de ka fara oka. On te fait mo fasugu do ka yi krefe quoi. Ni jelendo kana gere fe na fe mu mi no quoi. Ambe qui protéger des présents Assimi. Alhamdulillah, ni bonne nouvelle de quoi irisuka présent yere de lettres type spécialement ko Assimi kata kabe fani Assimi ka nyogonye. Ko Assimi ko kadi irisuka président ko bomoni kalama. Alhamdulillah, on a la yini odi. Ko irisuka président Assimi invité kakataka ko sommet Russie menake le mois de juillet 2023. Alhamdulillah, on me fait chamanga faro kandi, on me fait toujours ega yele de ante fait kadjigi. Donc malien agnon information soro. Aywa ko oro temene ko fe kabala, agnon information do soro de ko Côte d'Ivoire. Aywa ko ukeleme kata Côte d'Ivoire point stratégique ou bien de Côte d'Ivoire, comme le Tchad, la France prépare un coup d'État et mettre un autre pion français à la tête de la Côte d'Ivoire. Ouattara a échoué à sa mission. La France cherche une occasion pour l'enlever et placer une autre personne qui sera sous les autres, qui sera sous la domination française. Pourquoi bloquer les entrées et les sorties d'un pays qui n'est pas leur pays? Pourquoi poser des soldats français avec des chars et des véhicules blindés de combat dans les coins stratégiques d'Abidjan et partout en Côte d'Ivoire? Pourquoi le plus grand navire de guerre français tonnerre en Côte d'Ivoire? Pour ne pas que Alassane Draman soit chassé et la France va perdre elle-même, veut créer une situation pour ne pas perdre la Côte d'Ivoire. Comprenez donc ces mouvements de l'armée française en Côte d'Ivoire. Tous ces renforts, nous le répétons, le Mali doit être toujours vigilant. Donc, comment faut Mali on Mali fera qui aglito ou yarade ko Macron serané be ko ne Alassane Ouattara fanga bla ko mogo do kana taski Côte d'Ivoire kuna Assimi kanu be mogo mina ko Burkina présent anya sebene de me se ka source fana fo. Donc page mouya bla page intoko de ko MOP Dépla Libération d'Afrique, mouvement panafricain des droits des peuples pour l'Afrique, je pense bien. Donc au page d'abla ou da sourci. Donc Malion ka nyafo bela jelengena ambeka to transition ko fausse information chama be bla chiata chamana uba daba kama ka mogo nu ka mogo na ananga autorité de transition mogo ubise ka ananga président bla nyona chukona ubise ka ni autorité de transition mogo bla nyona chukamina ubo fere de teke dongo do francité sege francité ngina awa ali bara o madame folo donc malien ko na mbeta mbese mena niora frabo ko ira aula niora temene ko fe ka bala ambela jelenge fenge ka kuma me donc amena général Gamou ka nyefo bela jelina information konana ango ma go Francis Sorasu be point stratégique là voilà donc maintenant ça non amena femu ira aula oye général Gamou ka vocal di malien mena ni yorobo ka ira aula ayaw kolosi makoroma tlaka barala alibi malien ou be ka général Gamou ka kuma kan déformé
Francis John mena a secret fo angena bi billet vendredi 11 novembre 2022 Général Gamou kumana WhatsApp groupe do de sanfɛ mɔgɔ 300 de be WhatsApp groupe in sanfɛ Tamaseki jeune do de be WhatsApp groupe sanfɛ u ye Général Gamou wele k'a kana foli kɛ Général Gamou ye foli de kɛ k'a b'a ɲini Tamaseki jeune fɛ k'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka Mali sauver dɔ de bɔra n'o vocal ye Serge Daniel bɔra ko Mali nɔrɔ bintɔla filɛ nin ye Mali citɔla filɛ nin ye Général Gamou ko armée malienne dɛsɛra tiɲɛ t'a la dɛ Général Gamou kumana WhatsApp groupe de sanfɛ mɔgɔ minnu bɛ WhatsApp groupe sanfɛ a y'i adressé olu de la n bɛna a vidéo kala sa aw ni an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc Général Gamou ye mun fɔ n bɛna k'a la maliyɛnw aw ni an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Général à Gamou dans cet appel et à qui est-il adressé exactement? Voilà, a y'a yɔrɔ lamɛn dɛ. A y'a to n ka n tigi bloqué e bɛ ka mɔgɔ wele a bɛ ka tigɛ i t'a dabila ten donc maliyɛnw voilà n bɛna nin yɔrɔ kala sa a ye nin yɔrɔ lamɛn. Que dit le général à Gamou dans cet appel et à qui est-il adressé exactement? En fait, le général Gamou, dans cet appel, s'adresse, on va dire, à ces gens en particulier. Donc, c'est un groupe WhatsApp où il y a 380 personnes. Il le dit lui-même dans l'audio. Il dit, je m'adresse aux 380 membres de ce groupe que je connais. Je les appelle à cotiser, donc à mettre de l'argent pour aider les déplacés à cause des derniers combats et à rejoindre Gao dans les 10 jours. Sauf que donc cet appel a été un peu sorti de son contexte et amplifié pour des raisons que j'ignore. Le premier qui a mis en alerte, c'était Walid Le Berber sur Twitter. Puis d'autres personnes m'ont dit attention, c'est un appel très particulier qui ne concerne pas tout le monde. Et les questions posées au premier concerné, on a compris que oui, effectivement, il s'adressait à son groupe WhatsApp et aux jeunes qui sont dans ce groupe WhatsApp. D'ailleurs, il y a un très bon papier de Dembélé qui résume un peu l'amalgame, on va dire finalement. Donc Wassim Nasr, il ne s'agit pas d'un appel, comme il a été dit ici et là, lancé à tous les jeunes Touaregs du Mali et de l'extérieur. Pas du tout. Et encore une fois, lui-même, il dit dans son audio qu'il s'adresse aux 380 personnes avec qui il est en contact. Ouais. Et il faut rappeler aussi que ce n'est pas le premier appel du genre qui se fait sur WhatsApp, parce que WhatsApp, c'est le moyen de communication, que ce soit par le général Gamou ou d'autres, et qu'il y en aura d'autres derrière, et que troisièmement, le général Gamou, il n'a pas de prérogative, on va dire, assez d'influence pour appeler tous les jeunes Touaregs du Mali et de l'extérieur à rejoindre son groupe en particulier. Doumbou, vous avez une dernière question à poser à Wassim Nasr. Donc, Balimao, Abela Djeleni Koumame, Général Gamou Koumana WhatsApp groupe dɔ de la, o jeune Tamashekiw, ka founyena, ku bɛɛ ko Tamasheki jeune nun bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma, ko ka Mali sauver. Mais a ma fɔ ko a ma bɔ ka kɛ i n'a fɔ armée de dɛsɛra, u bɛ ka propagande ni galon ni manamanakanw de fara ɲɔgɔn kan yɔrɔw la. Donc, an k'an kɔlɔsi fausse information caman na, a y'aw kɔlɔsi dɛ. U bɛ fɛn caman bila tiɲɛ t'a caman na dɛ. Donc, o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na, bɛɛ k'i kɔlɔsi. U bɛ ka propagande, u bɛ ka manamanakan caman bila san nɔ. Donc, k'a ɲɛfɔ ɲɛna, an bɛɛ ka to an ka transition kɔ, an ka transition dɛmɛ. Mais an k'an kɔlɔsi, il y a des fausses informations minnu bɛ se ka na. Quelles sont les chances de Gamou à battre les jeunes dans la région? Concrètement, a-t-il les moyens d'éradiquer ou en tout cas de lutter contre les djihadistes du groupe État islamique dans le Grand Sahara? En tout cas, on ne peut pas dire qu'il n'a pas essayé. Il a essayé. Donc, Maliens, au yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala, aw bɛɛ lajɛlen ye Général Gamou ka kumakan. U ye kuma mun fɔ, ko Général Gamou bɛ ka Tamashekiw wele, a don ta, bɔ ta, Sagaja, Maduja, Mali cira, Mali fɛngɛra, a bɛɛ nkalon kuma di. Donc, n bɔra k'o yɔrɔnin de justifier, k'o yɔrɔnin éclairci, ka nɔgɔ b'o la pewu, Malien den bɛɛ lajɛlen ka bɔ fili kɔnɔna na. Donc, Maliens, an bɛ duwawu dɔn, an ka duwawu bɛ Général Gamou ye, bravo au Général Gamou, que Dieu bénisse le Mali. Maliens, o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la, an bɛna don sujet filanan min kɔnɔ sisan nɔ. Malien denw ko Maliki Konate défenseur de wuleme Mali kɔnɔna na bi vendredi 11 novembre 2022 ko Dante n'o ye Mali presse ɲɛmɔgɔba ye o de bɔlen bɛ ka kuma ko ka Maliki Konate ko ka vie bɛ danger la. Malien a ye kuma in lamɛn dɛ. Dante de bɔlen bɛ ka kuma ko Maliki Konate janfanti, Maliki Konate fasoden jugu ko k'o protéger ko sinon ko Malien kɛlen bɛ ka wuli o nɔfɛ.
malien jumɛn wula k'a bɛ Maliki Konate agressé o tɛ tiɲɛ bɛ o tɛ tiɲɛ sini anw bɛɛ kumana malien bɛ terroristes minɛ ka t'u di an ka surasi ɲɛmɔgɔ ma mais pourquoi malien bɛ dɛsɛ ka malien bɛ terroristes minɛ na mais malien tɛ terroristes minɛ na k'u faga o ko Maliki Konate ka vie bɛ danger la et anw ye an ka mɔgɔ ye terroristes minɛ Kati ka taa di an ka gendarmerie ma o et Maliki Konate ko ni aw ko ka Maliki Konate protéger Oulen bo o fɛngɛ de la mɔgɔ bɛ ko campagne kɛ bi a photo filɛ nin ko Banjugu Dante a photo filɛ nin Mali presse ɲɛmɔgɔ b'a dɔn ko Banjugu Dante Banjugu Dante bɛ ka kuma mun fɔ n bɛna Banjugu Dante kumakan kala aw ni an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni Ala na kira cɛ Mali ye farasi gɛn Mali ma violence utiliser farasi ka den si contre la aw de bɛ ka taa Mali tɔgɔ tiɲɛ ka kɛ i n'a fɔ Mali ye barbar jamana ye ka taa jamana wɛrɛw da don ko droit de l'homme international de a ye wuli dɛ Maliki Konate satɔla filɛ dɛ donc an ka Mali faamaw de Maliki Konate wele k'a kana a répond est-ce que la an ko Maliki Konate tɛ na wa est-ce que bere de bɛ an bolo ka Maliki Konate kunbɛn wa fasoden jugu caman bɛ yen nɔ est-ce que an delila ka taga tigi gosi wa Arasa tɛ tagala radio so la ka taa manamanakan fɔ est-ce que mɔgɔ delila ka wuli ka taa Arasa kama Arasa bɛ kuma minnu fɔ Majugu Maliki ta ye kuma dɔ la est-ce que mɔgɔ taara Arasa agressé an ye Faransi gɛn est-ce que an ye Faransi agressé nous sommes un peuple civilisé Banjugu Dante i bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ de bilayi talayi o tɛ anw danbe ye malien den tɛ wuli ka taa mɔgɔ agressé tantôt a ye sabali quoi a bɛ ka Mali justice de ta otage la ka Asimi bolo tɔrɔ min ka d'accord ka Asimi ni droit de l'homme mɔgɔw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ Maliki ye mun kɛ nin e ni Ala cɛ e faso ci kan a y'a lajɛ Banjugu Dante bɛ ka kuma fɔ dɛ malien n bɛna kala aw n'an bɛ jɛ kalamɛ ɲɔgɔn fɛ a ye Banjugu Dante kumakan lamɛn a bɛ ka kumakan mun fɔ yan malien ne Segu Tunkara kasira de a ye namɛ dɛ a y'a lamɛn interview yɔrɔ réalisé a k'a d'u ma Maliki interview kɛ a ye production kɛ a tilala a y'a ci maa ninnu y'u ka baara kɛ mais Yaskul e ye professionnel ye i nana i ka documentaire présenté auditeurs ni téléspectateurs nana bɔ a kalama k'e ye nin fɛn in bɛɛ sɛbɛn ka nin kuma in bɛɛ kɛ nka e yɛrɛ ma se dugu in na bon a t'i ka ko crédibiliser o BFM mɔgɔw nana sisan ka Maliki tɔgɔ de k'a la a ka dɔn k'a fɔ k'u ni mɔgɔw jɛra ka baara kɛ minnu bɛ terrain kan c'est pour donner du crédit à ce qu'ils ont dit n'o tɛ Maliki compétence min b'a n'o ye fɛn ɲɛna o mais nin production min kɛra ka documentaire min dilan a tubabukan tɛ Maliki da a dɔnniya t'a la a tubabukan t'a da a dɔnniya t'a la attention ko Maliki Konate filmeli de kɛ ale yɛrɛ Maliki Konate malien Ala bɛ Mali fɛ sa mɔgɔ mana bɔ k'a bɛ Maliki ko k'a jɛ o bɛ Maliki tɔ nɔgɔ ka taga fɛ de ale ko Maliki Konate de filmeli kɛ ko k'o ci Faransɛw ma ok o filmeli kɔnɔna na mɔgɔw bɔra ka kuma ka Mali armée buruja Maliki y'o filmer an ka kɛ yɛrɛwolo débouchement par o ka côté o tɛ Maliki ka faute ye ko Maliki ko k'a ye yɛrɛwolo filmer dɔrɔn de ko mɔgɔw ye kumakan mun don a kɔnɔ ko t'ale kumakan ye mais interview dɔ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na a ye nin kumakan lamɛn dɛ interview dɔ kɛra Mura cɛ dɔ kumana Mura o cɛ mun kumana Mura o kumakan o koko armée malienne k'u bɛ ka taga civil de faga o cɛ bɛ ka Mali surasiw la gosi de ko Mali surasiw bɛ ka taa bin civil kan o bɛ ka Mali armée tɔgɔ tiɲɛ de mais Maliki de o filmer k'o ci Faransi ma pourtant malien den dɔw bɔra ka Mali armée buruja ka galon tigɛ ko Mali surasiw bɛ ka fulaw de faga ko Mali surasiw bɛ ka bingani wale kɛ fulaw de la Maliki de y'a bɛɛ filmer Dante de bɔra ka fɔ dɛ ko Ala bɛ Mali fɛ sa ni ko k'i bɛ Mali janfa bilayi Ala bɛ bɔ i ni san cɛ Dante n'i ma Maliki la fasali dabila n'i ma malo i ka si bɔn tigɛ kɔnɔ i m'a ye Jeune Afrique fana bɔra ko Maliki kun sen bɛ enquête la o fana kɛra sababu ye ka Maliki tɔ coro à chaque fois n'a ko k'a bɛ Maliki ko ka jɛ a bɛ Maliki tɔ coro de Dante fana bɔra ko Maliki de ye filmeli kɛ image mun bilara ka taa di France BFM ma mɔgɔ kumana o image kelen kɔnɔna na mun ye armée neni ça veut dire que Mali armée nenitɔla o kuma la o Maliki Konate y'a tulo geren de ka filmeli kɛ wa ou bien a y'a ɲɛ de ci ka filmeli kɛ wa ou bien a ye drogue de ta kun t'a kalama kuma mun kun bɛ ka fɔ ale yɛrɛ bɛ ka filmer kuma mun bɛ k'a fɔ est-ce que Maliki Konate kun tulo t'a la ou kun bɛ ka armée de buruja o kumakan kelen e ko Maliki d'o jata ko k'o di BFM TV ma ko BFM TV y'o yɛlɛma k'o ka sago ye e ni Ala cɛ où est la logique e yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ contredit Ala ye barika don jamana in na de cɛ n'i ko k'i bɛ kuma tourner awa mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ n'i ko k'i bɛ Maliki défend
ni ma dabla ni ma malo ka shibon tege kono maliki ke indéfendable ana surasi joli sara mogo watani saba de fagara mogo do baw fagara ko faw faga ka do den violer do yu den perdi do kera dentantigi ye do kera fatantigi ye falatonu be muso furuyato be farasi mu yo barake malien den do ka fara ka farasi defasita ka farasi kokoroma do ka million kɛmɛ fila ni million bina ni fila ko di maliki konatema maliki ka aka journaliste ski mali région bela o mala e yɛrɛ fana do de o mala mumé ni maliki cɛ Dante mun de be eni maliki cɛ ne be ka maliki défendre ya quoi tu nous caches quoi Dante ni maloya ye de anga ni ngor anga Dante kumakan kala a yɛrɛ ka Dante kumakan na mɛ de ko maliki de filmer ke ka ci Fransi ma aya la mɛ maliki ko interview yɔrɔ réalisé a k'a d'u ma maliki interview kɛ a ye production kɛ a tilala a y'a ci maa ninnu y'u ka baara kɛ mais Yaskoul est professionnel ye i nana i ka documentaire présenté auditeurs ni téléspectateurs nana bɔ a kalama k'e ye nin fɛn in bɛɛ sɛbɛn ka nin kuma in bɛɛ kɛ nka e yɛrɛ ma se dugu in na bon a t'i ka ko crédibiliser o BFM mɔgɔw nana sisan ka maliki tɔgɔ de k'a la a ka dɔn k'a fɔ k'u ni mɔgɔw jɛra ka baara kɛ minnu bɛ terrain kan voilà c'est pour donner du crédit à ce qu'ils ont dit n'o tɛ maliki compétence min b'a n'o ye fɛn ɲɛna o mais nin production min kɛra ka documentaire min dilan a tubabukan tɛ maliki da a dɔnniya t'a la a tubabukan t'a da a dɔnniya t'a la mais ni journalisme baara la fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma de ko responsabilité responsabilité ye mun ye min bɛ anw ni nin dugu in mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔnnen don ŋaniya min bɛ ninnu kɔnɔ ka sin anw ma o dɔnnen don ma dogo maa la ni maliki m'a dɔn ka maliki ma kojugu kɛ mais utilisation min kɛra maliki ka produit la o man ɲi mali tɔgɔ ma ko maliki ma kojugu kɛ a bɛ k'a bɛɛ da BFM TV de kun maliki du y'a filmer o filmeli kelen kɔnɔna mɔgɔ bɔra ka kuma mun ye mali armée la gosi o kuma la maliki kɛta k'a filmer mɔgɔ min kun bɛ ka mali armée buruja o kuma la maliki m'o mɛn wa maliki kɛtɔ ka filmer o kuma la maliki kulo kun t'a la mɔgɔ dɔ bɛ ka armée la gosi ya an ka kuma tɔ lamɛn donc maliki baara min kɛ a y'a ka baara kɛta kɛ mais o de taara utiliser ka exploiter minnu ye a baara labaara ayiwa o man ɲi olu dun ŋaniya de don mais maliki a des précédents o président minnu bɛ yen o ye mun ye a jira k'a fɔ k'a ni jamana in ka surun ɲɔgɔn na o ye Faransi ye a jirala k'a fɔ ko relation b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw delila k'a fɔ k'a bɛ jamana in ka baara yɛrɛ la a y'o dɔw wele ka taa n'olu ye fanga bonda la o ye ne de u ye kuma min fɔ o k'a prévu jira o tigilamɔgɔw bɔra réseau sanfɛ ka yafa deli a fɛ o tigilamɔgɔ kelenw de fana bɛ prévu ɲini na ko maliki bɛ faransi baara in na olu de ye a tɔgɔ ye documentaire in na donc ko ne bɔra ko ka yafa deli maliki fɛ a ye taa video lajɛ ne ma yafa deli maliki fɛ dɛ ne ko k'an bɛ yafa deli ɲɔgɔn fɛ ne taara video lajɛ ne m'a fɔ maliki n ye nkalon nɔrɔ i la tɛ ne ka video yɔrɔ si la ne ni maliki sigira ka video min lajɛ a ye taa video lajɛ a ye taa video lajɛ maliki ko de k'ale ka vie bɛ danger la ko ne m'ale ko k'ale jɛ ko mɔgɔ dɔ bɛ sɔn ko k'ale faga ne bɔra o de la ka video kɛ ni maliki ka assurance d'a ma k'a yira k'a fɔ Macron de ko k'a ye wari di maliki ma ni maliki ko Macron ma wari d'ale ma donc ça va Macron de y'u wele ka tila k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'ale ye wari di maliki ninnu ma donc Macron de bɔra ka kuma k'ale ye wari di maliki ninnu ma maliki yɛrɛ kumana video kelen na o video fana bɛ yen ne ye n ka preuve bɛɛ yira ne ni maliki ka problème na janfa de kun bɛ ne contre la hali ne yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minnu supporter o mɔgɔ dɔw kun bɛ janfa la ne contre la sɔrɔsi dɔw kun bɛ janfa la ne contre la maliki kelen ta kun tɛ o ne ka minɛli maliki kelen kun tɛ dɛ janfa kun b'a la hali sɔrɔsi dɔw kun b'a la mais n tɛ i b'a dɔn n tɛ fɛ ka don kuma dɔw la n bɛ yɛrɛ réserver quoi est-ce que tu as vu n bɛ yɛrɛ réserver ni maliki dalen b'a yɛrɛ la k'a na dɔrɔn justice bɛ a bɛ taa répondre kɛ maliki ka ko caman de kɛra po ye maliki ka ko bɛɛ dalen don kɛnɛ kan Dante ni ma maliki défense tali dabila wallahi i bɛ maloya sɔrɔ a la a bɛɛ n'a kɛra cɛ o ma fina dɛ Dante i ko ka di ne ye moi je te respecte mais i ko ko maliki ye mɔgɔ dɔw wele fanga la k'olu ma se ka prévu bɔ ne ye prévu bɔ a don
ne prefu bo ngo makoron da fo kay war duma mais tu sais que chieda ka do buru fiela quoi ne be mina domina maliki kelen kuntew ali surasi colonel do kumbe ka ne ka minali olu ado yere kumbe fe ne ka samalla mi ngi to fo nte fe ka siga kan mais ala de ne bo ni malien maliki kelen tede maliki kelen ma ne mina de ne ka fen a trahison de kumbe de contrôle la ali touré kumbala mais ala de ne bo ala de ne nyumbo ni malien kuma ba kumbe nunu kumbe dien lebu be dane kan mais malien ba fo ala kana ka ma fisiri wali aw de ne sutra aw de bora ka be sare no fe ala kana to ne ka ko ke mumba aw jigila teke so ne janfara de ne janfara fefe ne jafa be malula fefe ne maliki kelente de ne ka ko en kono ka dunde mais be dan woro la di mais mal ebe ko kuma mun fo ko de yafa deli maliki fe de ma yafa deli maliki fe de maliki folo de yafa deli ne fe a don tungara ayeta nga avocat be no maliki folo ugo ko maliki ki koroke de segu tungara yi ko wuliga yafa deli ne segu ni ala anakra che ninga tunga che maliki de folo wulla tribunal la ka yafa deli ne fe ne fana ka soro ka yafa deli fe an be yafa deli nyogo fe ali video la ne o kelen de fo mais maliki de mabaga kumbali transition kono mune contrôle la ibara ninjugu ma ala ka bekisi ninjugu ma mais malien aw de ne bo malo konana na kunte ne kumme malo bilay talay surasi do kumbala de mais te feka aw kele bana ko antena do lin kan quoi tu vois touré ba do mumbe o mais ala de ne bola maliki naka odo koso maliki ko ina na mawuli kancho mo be transition kono munu karale ga foko be maliki sutura atala ku bolo dandi transition mo be ba kalama ko maliki be farasika barala uyo banga minedi u ba kalama ni kurane che malien ni kurane bon membolo daka u ba kalama ko maliki be farasika barala mais muno tamine transition mo ba kalama net kuma do be net fe ka fo réseau sans fait di transition mo ba don depuis bila côté akacha ni sangelenye u ba do go maliki be muna u ba be kalama ambe ba kalama mais kuma do be ita fo réseau sans fait mais u ba don mo be farasika barala mali surasi u ba be don mais muno tumine ante fe ka kuma do fo ne be dan horo la sino ba kalama hali wakati do kala kunga maliki mino kala ka foku baba ma mo be ka mali juguya dogo la ni kene ka ba be mo be don surasu ba be don muna otu mine ay ta question pose ko yere ba jabi do donc dante ibe ka kuma mun fo na fate kuma ina quoi ne ga ne be asimi supporter mais transition supporter mais ne janfali ne ka mali takala a bora transition mo go dake maliki tede maliki taraka do jeri la ne contrôle la et il a accepté le jeu o ko son ni kera yere wolo ka ke horo yi clé ni mo ko ka bi malo ne ala matiki malo ka shibon teke kono malo li a barabaga ku me transition de kono ne jugu fin ni bena jugu saraka bo ibe ta transition kono ibe ta ne jugu soroy aba do rete sorasi maka chien de fongena ni horo yi ni yere wolo yi ni ko iklelen do bilay mo langolo tseka kife mo do be u tseka kife foka jewli tu sais que fem flatter c'est ka tan nyoy quoi fem mun kanya ni fem mun man u tseka tan nyoy fem jugunu ne be tan nyoy fem nyumo ne be tan nyoy ne be ngasranga foka jewli ne te bo ngasraka foka jewli mo tseka ne changer intimidation kaso tseka ne changer awani mo mi emu ne ba fo ne bo fo ali shini ngene seli mais anga kono je ya nyoy quoi wala da ma deni sarabi kele ne bi day kaburu kono ni ko ke ali mogo mi ala bi mais ni clé billahi ala be mogo nyuma boro do mogo bi sauver ne segu ga kono jeleya ani nga ladiriya o de ne sauver malien nyo donné a do sinon ne kun jafale no ali transition kono ne kun jafale do j'étais trahi a kera sogo ya linga famille la et Dante de be bobi ko malikita parce que mon te faire comment faut Dante de ndousu la bobi quoi je voulais pas parler de ça mais adamade ki klendro mba fo mali video manu ngena mba fo mali activiste ngena ibe jerantre koko ke ikle kake billahi mogo bi sege me utisida ni klen billahi mogo be sege o be sege be dai kande mais billahi ala ban ko shite la ban tieka kono ni mena sa fe choko la ban du maladi o e ties la fengadi ay kelen ke tieka akana ken kalunka mogo nako kabi i janfa billahi ala bi malu nala matiki malu yi kafuma ko tunya mogo di ne asimi kanu wallahi nge shogeli kanu nge transition kanu awa ala kana transition jafa dusu donner segu tungara kono ala kana malien jafa dusu donner segu tungara kono mbe mali fe mbe transition fe mbe numu be fe
ali munu be kan juguya transition kono nte ko jugu nyesuma mais ala ka hakili nyuman duma mais jugu mo mali jugu be transition kono de mbo foka mtal no ko bula voilà donc malien on te fait ka do oro la mais j'étais obligé banjugu bora yo kuma be fo ko tuguni ko droit de l'homme mo ka wuli ko ka mali ki protéger avec ka mali image de tien banjugu dante vraiment tien la ne dabali bana banjugu dante edebe bobbi kebe maliki konate défend ere koko maliki konate de filmeli ke o filmeli kelena maliki filmeli munke mali armée la gauche la o filmeli la o kuma emoya e ay sabalisa bo ima e chaque fois nako kabe bo kabe maliki défend abe maliki to choroni ere koko maliki da filmer image mu tira francima anga ke yere wolo tango balasa mais mogo do kuma na muraw olu kuma ka mali armée la gauche donc ça veut dire que abe taka mogo de bla munu be armée la gauche ka tla ko image ko ci francima américain non ou ka journaliste do be non ko Julian Assange américain ya condamné à mort billahi condamné à mort ka journaliste ka condamné à mort ou be taw de fait tu sais que ala e fait que farafina ka jugu de nous sommes des complexés mentaux on est des ça dit que on a ça dit que on est des gens très complexés farafin kalana chogo ni ala mason akilila avec tubabu ka joni avec to mun copier droit de l'homme de on le droit de l'homme do on mata mo ka dugu chia on de droit de l'homme do on de man balikande do kidalia on de droit de l'homme do avec boliki ngeso tubabu kele neka ko droit de l'homme aw ni ala na kratia aw okmala aw madala kola awane se kutu kara dalime ala la ne be mali fembe asimi fembe transition fait ala kana mogo si juga do ne kono mais billahi tallahi ala madeni toro ala ko ala bi iwasa aw fembe na be zigizagi la antaro bajugu antaro be ka maliki korote defa ka da kumi ka ne ken ta kundo de mais iye kuma mun fo yire churundi ni mi kolosi mogo be siga ila ko bajugu dante i wula shogeli kama o janjo goyari la si ça be ka wuli de donc aw ta kera maliko te aw journaliste dama de be ka ñogon sutra aw te ka mali défendre aw journaliste dama de be ka ñogon défend a do be jengen naw kerena do ere bala boy ga yafa deli yafa nogolin densité deli maliki va répondre à ses actes ni blara barka dena ala bi malu ne se ko tungara ni turani na doro be bi mo turani ka réseau ka be bina o tene ka cheyayi o ne ka clélien di parce que be ka dini ni clélendo ite namara mo ye ibe ka koke horonyala abe ka bi kono billahi mashiti sila kana halita murifi ikle ka koke ala ine ala che wallahi ala tilabla mais namara to mada ala la zoni fana o mada ala la kalaban jogoto mo horon kolon te da ala kola mais horon yere wolo adale be ala la adale makira la aba fo konne ninke wallahi ala be ne ko ne njigi di alama ale be malikala nyen kalfa alala billahi talai mais malien aye ne kuna wolo billahi ala karato ngaw jigila tege suro mogo mali jugu be ni be mali jugu saraka botoro ta transition kono a bebe yendi a koflan jegela a nen kemeni mogo a bebe transition de kono a WG kelaw a bebe transition kelen de kono awa utigu donen do fana c'est la pire vérité ou te mali fe ou tala fe ou takira fe ou bien quand quel est bétien ou tu vous donnes d'eau ne te faire comment d'eau faut moi je me réserve quoi mais ou tu vous donnes d'eau on les connaît et sinon fura te koi fura ye jumengi fura te transition ina koi transition jengeli me ka transition ina o de be ka transition balancer sinon ni clé face de nyuma be force de changement borao munu yere faso kanu o be ka den kerefe munu te faso fe o de be ka ye toujours et ame jamana jume kono la foka dien wuli ko bela ba tien de ma awani ma tugu tien ko ibe bi no de fa simina tien to force de changement kanata muri fe kanata soma fe ingesi force de changement na odi ka saraka yi odi ka muri barai odi ka fembe yi c'est tout baraka noi mais vraiment Dante j'ai été déçu de ta part aw de be bobi ani ko uka ko takiu no patrona nyamogo bay takiu fana be boka communiquer ke ko ka deme ko droit de l'homme ko ka wuli abe ka jamana mu wule ko droit de l'homme olu
olu ye tɔɔrɔ la diɲɛ jamana bɛɛ kan u ye diɲɛ jamana bɛɛ ci a bɛ ka minnu wele ko droit de l'homme défense tagabagaw olu de y'a droit dilan ka tila k'a droit violer bɛɛ b'i ka jamana de défend bɛɛ ka droit de l'homme y'i ka jamana di bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya y'i ka jamana di mais e ka jamana mana jɔgɔjɔgɔ dɔrɔn e bɛ to tɔgɔ tiɲɛ jamana wɛrɛw ye a y'a jamana kelen yira tubabu dugu la mun ma loi violer a y'a jamana kelen yira ko droit de l'homme bɛ respecté a ye dugu kelen mɛ mun ɲɛfɔ Banjugu ɲɛna maliyɛnw a ye nin fɔgali ci Banjugu ma a ye nin fɔgali ci Banjugu ma ani nin video Banjugu Dante ni presse ɲɛmɔgɔ don a ka jamana kelen yira na ko droit de l'homme bɛ respecté a jamana kɔnɔ a jamana tɛ ko mun ma taa bi wali jamana dɔ kan Faransi kɛ nin kɛrɛbɛ tɛ Faransi ma taga bin jamana joli kan Faransi mana bi anw kan ni droit de l'homme ye tiɲɛ mun na Faransi ko k'a tɛ don Kidali bi ye vendredi 11 novembre 2022 k'a ɲɛfɔ Banjugu ɲɛna a ye Segu Tunkara jigila tigɛ a ye maliyɛn den ɲuman bɛɛ jigila tigɛ bi ɔ e de bɛ Maliki Konate défense ta e de bɛ Maliki Konate défense ta et puis ko Takiw ko patronat ɲɛmɔgɔ aw de bɛ bɔ k'aw fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ ko Maliki ka vie menacelen don ko Maliki ka vie menacelen don jɔn ko k'a bɛ Maliki faga jɔn ka bɛ sa a terroriste minnu bɛ k'an fa n'an baw faga an bɛ k'olu minɛ olu ɲɛnama minɛ k'o dan ka sɔrɔsiw ma kuma tɛ kan ka wuli Maliki nɔfɛ mɔgɔ b'i ka sama faga mugu ci zonzanni na Maliki est trop de pété an bɛ mun ɲini Maliki la an bɛ ka jogo dɔrɔn de yira c'est tout an b'a fɔ ko mɔgɔ ka taa kunbɛn Arasbati bɛ ka kalo-kalokan fɔ est ce que an delila ka wuli ka taa Arasbati menacer yan est ce que an delila ka wuli ka mankan bɛ taa ko dɔ k'a la o min bɛ tile manamanakan fɔ la donc vraiment Banjugu Dante i ka nin ma passer quoi awa i ye bɛɛ jigila tigɛ kuma in ye ne tɔɔrɔ bi dɛ a ye ne tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ ne ka nin bɛ bɔ vidéo la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse la transition ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a ka baara kɛ ni force de changement ye namara bɛ transition in kɔnɔ trop Assimi ye mɔgɔ ɲuman de mais kuma kelen ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna a y'a hakili to o yɔrɔ la dɛ maliyɛnw walayi Assimi ŋaninge ka ɲi Assimi bɛ Mali fɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna Assimi bɛ Mali fɛ dɛ bi ye vendredi 11 novembre 2022 Assimi bɛ Mali fɛ dɛ pression dɔw de bɛ Assimi kan a tɛ se ka yɛrɛ bɔ pression min na o de kosɔn n'aw ma maliyɛnw an ka Assimi sauver u bɛ ka cɛ bilayi pression de bɛ walahi Assimi bɛ anw fɛ a bɛ Mali fɛ hakilina min ma na o de bɛ Assimi la mais a bɛ ka bali di n bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ Assimi bɛ ka bali di pression b'a kan a tɛ se k'a yɛrɛ sago kɛ Assimi est un patriote et je suis très fier de lui n bɛ dan o dɔrɔn de ma n bɛ mun kɛ ni dɔn an ka cɛ sauver dɛ an ka Assimi sauver dɛ bilayi ta la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna tiɲɛnikɛlaw bɛ k'a ka baara bɛ tiɲɛ a bolo tiɲɛnikɛlaw b'a senkɔrɔ fan bɛɛ u bɛ k'a ka baara tiɲɛ a bolo tiɲɛnikɛlaw bɛ gouvernement na a bɛ CNT la a bɛ SE la a bɛ fan bɛɛ hali gouvernement hali tiɲɛnikɛlaw bɛ yen hali activiste tiɲɛnikɛlaw dɔw bɛ ka Assimi ka baara gɛlɛya bolo c'est pour vous dire que an ka Assimi sauver an ka révolution in sauver an ka Assimi bila sira ɲuman kan Assimi bɛ ko caman kɛ a ka hakilinata tɛ mais sous pression il est obligé de le faire n tɛ fɛ ka kuma nin fɔ mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna bi Assimi Mali fɛ dɛ mais pression b'a kan n tɛ dogo aw la dɛ pression bɛ yen dɛ awa an ka sauver ala sago sago an ka sauver ko dɔ bɛ a tɛ se ka kɛ a kelen tɛ se ka kɛ dɛ n bɛ ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna awa Assimi kelen tɛ ka Mali fana diriger bi Assimi kelen tɛ ka Mali diriger bi dɛ voilà an bɛ pouvoir anarchie de kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ko kɛ ala d'a kɛ mɔgɔ Assimi tɛ se ka foyi b'o la mɔgɔw bɛ yen n'u ye ko min kɛ ala d'a kɛ Assimi tɛ se kɔ hali kuma hali Assimi tɛ sɔgɔsɔgɔ ala tɛ si Assimi la ka sɔgɔsɔgɔ o mɔgɔw bɛ yen koyi u bɛ yen u tɔgɔ dɔnnen don u jamu dɔnnen don mais ne tɛ kuma de tôt ou tard tiɲɛ bɛ bange parce que an bɛ Mali kura min nɔfɛ en réalité o de kosɔn k'aw ma an kana Assimi kɛlɛ toujours an ka sira yira la toujours an ka supporter toujours an ka to a kɔ toujours an ka sira yira la ni yɔrɔ min man ɲi an k'a f'a ɲɛna an fana ka pression k'u bɛɛ kan mais je vous dis que Assimi aime le Mali n bɛ dan o yɔrɔ dɔrɔn ma que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛn